ko sungalo jumallaba ko be nafila do atilefela o be sufela o be nafila do kere kere ya ka dama ko be chogodi bidia de yo yelle siritola ka fo sungalo jumallaba kere kala de no na damana nafila do ye o be sufela kere kala ni na damana nafila do ye ka bon nafila utola o ye bidia yelle siritola dinala rengana da hiji rengana da hiji lemme be wotto be da ba lemme be goda ba ta ko ballo aga hiji yala hiji on hiji kadam bu ken kam haran da ke ba ma hiji de ja bo ko ale kanyin kali yere ni muso beta hiji yoro da nane aden tara demmi mabalu ya adem fiti no tama to ba no fe dem mabalu ya ni odei hijira yala ni odem balu gara farda hiju binna kaba ay mogobe demiseni be hiju minke kasurama balu ya wote farda hiju bi kaba baraji ko ni bayi menna balu yara ayeshe soro katali kaba beta ka farda hiju kede wote farda hiju woto bi kaba hiju minke rasana ka balu baraji ko ni bayi parce que ciden tato hiju la ciden ewan betama dola ani groupe do benna muso de ye den fitini do yira utakayira ciden ako ciden ma ko yala ninni hijura aka hiju be minawa ciden ko aka hiju be mina emin fana kera sababu kala hiju baraji be fana wala dem sen fitinu na hijura baraji be sa me nafila baraji de be sabai nafila hiju o baraji de be sabai mais na yere balu yara ayeshe soro abeta ka farda hijula alim bon koni ewa au be sallim misiri korola mogo munun be alimami kinina numa ani munun bo kofe jumanye safa folo yire munun be alimami kofe ulu de safa folo munun ba kinina numa na darura de yu la se sino alimami kofe sigi jo yorote ni jama de do alimami kinina numa ta alimami kofe mogo jo yoroye me ulu tigi darura de yu la se safa folo yire safa mimbe alimami kofe safa folo yode aleko koni ifonona isunto be chogodi ni yere de yere fono sunchiana me ni fono nana ama ayere de ma esagoma yala ifonona ni yere de fentika chiden kon manjarahu alkhayr fala qada alayhi wa man istagha falyaqdi chiden ko mo ni fono nana ma fono nani ma yere de ma esagoma yala ifonona ni yere de akos ko sun saratika foitika sunna me akuni yere tuku ki yere fono sa ikasunchi na odela iko sara imansi yala na daga sun ci ne ana shi ka mu sunna imansi na daga sun ci bo ko lemme nyimanche den kunde katake misirila ani ka ke sokono den kundi ibi ewa dogo kungolon ewa ikade ni Allah gi garjage tile wolon fulana de drobi ka sahafa ka fo den kundi yere ka jama de wole ja ko kata sokono sogoma jonna ina mo kata sokono yere te sunna doni ke ba ko ciden ka sunnate ni mo min nyaake ni sunna to ni baraji ni de ko yebidiyake men ni ka den kundi sahafa ko de ke telefona e ka tobe ka ke telefona e o telefona o dun wakati de ye mogo wole ku kata do mogo farala nyogon ka kato de do basito law ni jama wole kata den kundi saga indumuni de do ka sokono basito la me misirita ibe se ka to foye me minye misiri la akashige ka kutuba kala ube ka bombon ni tamaro utila o de te sunna o de sariya kono mi sabatira chiden bolo tumami mariyatu al-qutubi akad jom muso mariyatu ayi ibrahima suraye chiden akera sufede aya togoda fa ibrahima la sogoma chiden tara misirila
ako muso jigina denke nya togo dan fa Ibrahima den togo be se ka fo misiri kono karasa muso jigina yen ni soro jama be do ki basi tenina parce que ni sabatira ci den bolo mais minye aka sigi ko kutuba damana kutuba ka kala ube tamaron ni bonbon katila de leta ko ni la dinala delilata bulu de la dinala ko isunto ka pikiri ta pikiri ka kila ko be chogodi doni ke baw ya yira pikiri na te jini dumuni parasita farikolo la basi tola ube pikiri sekulu munun ke hada madawna pour ki fari foni ube bana dobila ube ka fari ka kala pikiri sugu minun be doila pour ka fari suma ulu na nyogona doni ke baw ko nonu nte foy ke sunna mais pikiri ni uko soromu de do abe dumuni mana ta farikolo la abe miji mana ta farikolo la o pikiri sugu ubo soromu ni sunto yo ke sumbe chia mais pikiri to o waji palasita ate dumuni palasita farikolo la basito kele la sunto namanya bon kono do ko tahajjudu nafila ni mo e wasigira no be lafiya do be ju tilam mo ni nyonte ko bashi bola bashi tola ite sallila ite foila ni mo min ko ibe mi ube ibe jikala ndo mi bashi tola bisa ya to mi kala go ngana sura ka ngana fatiha ora ga sura bangan anga ma fatiha ara ana bo koni mo min ya almami ko fe mo goye ni e ko ibe ka fatiha kala almami kateli abeta kumbele mina la kasore ka fatiha matafa bo anko doni ko ka kuma sahale fatiha ya wajibi de beka ikelembe sallew almami ko fe mo godo almami do ciden ko la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ciden ko sallite mo goye nima fatiha kala ka sallila wala doni ko hari almami ko fe mo fatiha kala ni almami bake ka fatiha kala salli min be bange ibe almami lamme ola parce que fatiha de salli jose ni almami be fatiha kala ibe almami lamme ni almami tirla ka fatiha la na don na hari aya wore law be sora wore e fana ki ka fatiha kala da jukuru e ki ka fatiha kala da jukuru bonni nyemmi nyininka e yi ka fatiha damina almami don na sora minna aka sora imbanna atara kumbele minala e ka fatiha mabba doni ke bawo ko atara kumbele minala kito yoromi ni yere yado ibese ka adafa teleyala kalimami soro kumbele minala nate wuli ibi ka fatiha dafa kata kumbele minala ka soro men ni yere sirana mfule yoromi almami haraka kumbele mina infana akatele ofana la nin kon ka fatiha dafa katin kumbele mina mba soro wuli la kumbele mina fana la doni ke bawo ko abirila kito yoromi wo yoroyi wasa imase ka yoromi kala fatiha la ubina ka boyka bo ko suka salli sani do ka salli suka ube afo jamaye folo ko suka salli kabaru nani de do kabaru folo ambe fatiha kala kabaru fulana ambe salli cidenka kabaru sabana ambe ewa do ke suya yanyere kabaru nani na do ba fa ambe do ke suye do ba fa amba mako nimfoli su kunna delila tala almami ni bena salli su kan de kan nimfo delila tala su kan salli kala nyorote su kunna na jolembe su kunna wote su kan salli kala nyoroy su kan salli be karamogo la kitabu de kono aba karamogo la derisu de la aba karamogo la misiru la aba karamogo la mimbaru ka kutubaw la abe su ka salli la karamogo la wero de la
mais ni su koni dara ciden ko isra'u bil janaja su koni ciden ko anka ka ko be teleyale anka su ka konya be de teleya anka ta lebila akabila yorola ema ye doni ke ba ko hari du'a ali istiftahi ni be salli damina ibe du'a min fo doni ke ba ko ote janajala ote su kan sallila parce que su kan salli da bora da ka surunya de wodi ato hari salli damina li du'a ate su kan sallila iye kabaru fili dro iba fa'uz billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim fatiha kala ko munna ko su kan salli da bora ka surunya de ni e taro ke dantigale militi duru almami be min ken ni sunnate ni su ko ni dara ikro ibe se kam min ko ni fo ni su ye muso do ni chedo ni demiseru na musu ni demiseru de ibe se kan nunu fo chok munna parce que pour ka demira wiyelema parce que muso ni be duwawu ka ya ni cɛ ni be duwawu kɛ cogo kelenw tɛ demira yelema in fana tɛ wajibi fana dɛ sukan salli nana cogo min hadisa kɔnɔ i be salli cɛ kan i be salli muso kan n'i y'a fɔ o cogo la ɲana wasara hari n'i ma demira in yɛlɛma mais dɔnnikɛbaw ko ni mɔgɔ min ko a bɛ demira yɛlɛma a bɛ arabu kan dɔ baasi t'i kan allahumma aghfir lahu cɛ ta allahumma aghfir lahu muso ta bon k'a fɔ su ye muso dɛ ou bien cɛ dɔ alimami be se ka nin fɔ dɔrɔn a bɛ kabaru fili mais min ye ko i be su kan salli cogoya fɔ delila t'a la diina la et puis ka su salli yagaruya de ka su janaja ka su ka koɲa k'u yagaruya a bɛ dɔw de kɔnɔ bon ko su suturalen kɔfɛ k'u b'a fɔ ko kulu Allahu siɲɛ 11 ou bien ayatul kursi ninnu u b'a fɔ olu ka kalan o bɛ cogo di bon ninnu ye biriya ye lɛsiri t'u la diina la ka taa kuranna la ani ciden ka isa sahalew ni su suturala kuranna ma sigili fɔ mɔgɔ si ye ko i ka i sigi su ka kaburu kan ka kulu Allahu kalan ou bien ka ayatul kursi kalan Kurana ye duwawu fɔ duwawu bɛ kɛ su ya sutura n kɔfɛ kaburu la Kurana y'a fɔ dɛ mais a ye jɔli de fɔ a ma sigili fɔ ciden ka hadisa y'a fɔ mais a ma sigili fɔ a ye jɔli de fɔ ala ko Kurana kɔnɔ wala tusalli ala ahadin mata minhum abada wala taqumu ala qabrihi tuma min ciden sallira Abdallah ibn Ubay ka taa a su dɔ ka jɔ a ka kaburu kan ka duwawu k'a ye ala ye aya jigin a ko ni n'a ɲɔgɔnna n'a sara kana salla su kan kana salla su kan kana taa jɔ a ka kaburu kan ko i bɛ duwawu k'a ye tuma min Ibn Kasir ye nin aya tafsiri a ko nin y'a yira n na ni ala ko an kana jɔ munafiki ka kaburu kan ka duwawu k'a ye jaa sariya dɔ n'an ye mumini sutura an bɛ jɔ ka duwawu k'a ye n'an ye mumini susura kaburu la an bɛ jɔ a kan de ka duwawu k'a ye sigili tɛ kuranna ma sigili fɔ ciden ka hadisa sahalen fana nana Usman ibn Affan a ko kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja faraka min dafni al-maut wa ghafa alayhi wa qala astaghfiru li akhikum wa sha'ala Allahu lahu tasbita fa innahu al-ana yush'al Usman ibn Affan ka hadisa min fulan ne ni su suturala ko fula min kan ka kɛ ale y'o perepere latigɛ i y'a dɔn n'i bɛ duwawu kɛ i bɛ jɔ kuranna y'o fɔ o bɛ ni hadisa fana kɔnɔ Usman ibn Affan ko ciden tun kɛra n'a ye su suturali banna ko a bɛ jɔ a kan nin tɛ lahala ye wa a bɛ jɔ a kan sigili ma fɔ juman bɛ fɔ a ye jɔli fɔ lahala fɔra a bɛ jɔ dɛ duwawu la mun bɛ fɔ Usman ibn Affan hadisa y'o fana fɔ a ko ciden n'a a tun kɛra n'a suturali banna bɛ jɔ a kan a b'a fɔ sɛbaw ye a ye ala deli ala ka yafa balima ma a ye ala deli ala ka balimakɛ ka nɛn sabati malikiya fila sisan u bɛna ɲininka
ayala delala kan nen sabati wala su suturalen ko fe jole kunna ibe duwawu min fon ka jamanya marina ye allahumma aghfir lahu allahumma sabbitahu allahumma aghfir lahu allahumma sabbitahu allahumma aghfir lahu allahumma sabbitahu abanna abe duwawu kaye ni chogola sinya saba parce que ciren tunkera na lebe duwawu ke abe duwawu ke sinya saba donc mi sabatira su suturalen ko fe la halala ani duwawu min kan ka fo usman ibn affan hadisa ya perpere lantige la hala ibi jode sigilite min be fo ala ya fama ala ne sabati parce que su yere mako bode law su kaburu kona mako be minna aka junubu ka yafa amako be minna annen kashe ka sabata kan malikan nunun jabi chogo nyumana nunun de be sunna fa su ka antere be nindela mais aw beta sige ka e qul huwa allah min kala ka ayatul kursi min kala onna fa shite suka anna fa shite suka aw munun nya ka ye bidiya ke barajite awye aw ni junubu de be wala ewa amake ci si passe maka amake ciren ka tasiraka amake ciren ka sunnaka ala tamina suyin fanaye mani amila amala laysa li amruna fahora ciren ko ni mo ye barake bara minenne ala mi nyamarema ko ala to mina yere ala bo saji mare e bara isagira ema o be suna fa o te suna fa donc ambe min fo ni sutur la sigilite bul khaymu ya na taka kitab ko jadil maadi fi hadir khairil ibadi ako bi mo be sigilim min ke kaburula suturalen ko fa ko cide mo ke abara bi bo be min ke ni yesu sutura nu be sigaka ko be doke ako cide mo ke abara wala ibe jode do min be fofana ala ya fama la ne sabati ayatul kursi kote qul huwa siya tan kero kote ni ya fo emi nya fo ye bidiyake junubu de be ela ye filibanti barake e wasu atana fa bo ko qul huwa allah cidon ko suru qur'an ko qur'ana kila sabana de ko ola ni yakulu wala kala sinya sababe ko mi qur'ana jigiba la qur'ana kila sabara no munna parce que qur'ana aye ko sabade be qur'ana ka munumunu abe munumunu ko sabade ka tauhidi ani kiru ani hada madun ka saracho la nin ko sabade be munumunu qur'ana ko bo ni yakulu huwa allah kala qur'ana ki tila sabana minye tauhidi abe ko mi yo kala la nyini wode me mo minye qur'ana ta fatiha kata wanna se ka kala dafe ka jigi ko ni e yo qur'ana e kulo la kala sinya saba ate baraje kirnya ma qur'ana ji parce que tide ko qur'ana harafi kele baraje tande do mi nyata fatiha kata wanna se o ye harafu min kala e mo nyona kala ate kele nyade ate ko mi ye qur'ana jigi fana qur'ana yoro min ye tauhidi e dro tauhidi yoro o baraje ciden ko yode so mi ate ko mi ye qur'ana jigi bun khaymu kam misaliya be ko mi ni ciden ko akol la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir akon ni mo min yen ni fo soma sinya kene ciden ye ko do fo no fa bo kono ciden ko be ko mi iye jontan kan horonya ismaila kadewna abe ko mi ye jontan kan horonya bo bun khaymu ko sisa ni mo min ni abe eka sariya ya bila ye ka cogoya dola ko ka jonta iko kan horoya est ce que ni ye nin do yunfo obi wasa jonta kan horoya lewa ati wasala awa qulu huwa allah tayyib fana bo cogodela ka fo ni ya kala sinya saba ye qur'ana jigi ma qur'ana jigi de ate qur'ana jigi pala si taye o kosu kan salli kabaru filito dobu kunkolo korota dalila to la kunkolo korota la bal cide nya bali yere ni mogo be salli kono ikani kunkorota kata sanfe akon nima dabila alabi inya i kunkolo yelema alabi nya utige ka boyla akon nima dabila ale be sirala kani nya utige ka boyla
ki kun korota kata sanfɛ k'i to salli la tire ne balili k'o la su kan salli kɔni kabaru filito kɔ fula de bɛ i ma i ni tɛgɛ fula kɔrɔta kabaru naani bɛɛ i bi tɛgɛ fula kɔrɔta i ma i na kabaru fɔ i da la dɔrɔn i tɛ tɛgɛ kɔrɔta i tɛ kunkolo kɔrɔta nunu fula de bɛ i ma i na kabaru fɔ i da la tɛgɛ tɛ kɔrɔta i ma i ni tɛgɛ kɔrɔta mɛ nunu fula la min sahalen dɔ sɛbaw tun b'a kɛ hari n'u ko a ma sabati ko ciden ka hadisa sabatilen mana a la Sheikh Abdallah Bumbaji nunu ye nin sɛgɛsɛgɛli ka ko ciden ka sɛbaw sabatir'u bolo nin kow n'a ɲɔgɔnna fana n'u sabatira sɛbaw bolo u t'a kɛ n'u yɛrɛ ye i b'a sɔrɔ dɛlɛla dɔw de bɛ u y'a ta o la donc kuma sahale i bi tɛgɛ fila de kɔrɔta kabaru naani bɛɛ la su ka salli kabaru naani bɛɛ i bi tɛgɛ fila de kɔrɔta a la kunkolo tɛ kɔrɔta ka taa sanfɛ ciden ye balili kɛ o la bon ni ɲɛ ɲininkali fila de ɲininka fɔlɔ ni mɔgɔ min bɛ alimura la tawafu la kɛra alimura kɛra hiju ye e b'i ka hiju tawafu la ou bien e b'i ka alimura tawafu la k'i to tawafu in kɔnɔna na i ka saliji tiɲɛna i b'o kɛ cogo di ni dɔɔnikɛbaw ka kuma fila b'a la dɔw ko tawafu sɛnɛya ye tawafu sarati de ko ciden ma tawafu kɛ abada ni saliji t'a la ko o la n'i ka saliji tiɲɛna ko i bɛ bɔ de ka saliji ta ka na ka continue ka tawafu la nin ye kuma fɔlɔtigi ye kuma filanatigiw fana ko ni i sɛnɛyalen ye tawafu kɛ a ka ɲi ciden ma tawafu kɛ ni saliji t'a la mais ko ɛwɔ sɛnɛya saliji tɛ tawafu sarati ye n'i bɛ tawafu la n'i ka saliji tiɲɛna ko i bɛ se k'i ka tawafu continue ko kuma mana an bɛ diɲɛ laban min na an bɛ wagati laban minnu na jihamu ka ca alikaba ambutasi ka ca tawafu la bon ni e tawafu t'o sisan hari e ka don tawafu kɛnɛ ka baara i ka se ka bɔ yɛrɛ baara ni bɔra i ka se ka ɲɛgɛn sɔrɔ ka don ɲɛgɛn kɔnɔ ka bɔ ka saliji ta ko i bɛ sagi ka na don tawafu kɛnɛ ka baara e ka saliji tiɲɛna nin na an ko i ka bɔ parce que jihamu de bɛ ɲɔgɔn seere de bɛ kojugu e ka saliji tiɲɛna n'i seere k'i seere fo saliji tiɲɛna an ko bɔ e bɔra e taara bɔli a ka gɛlɛn sani i ka bɔ o kɛra baara ye sani i ka ɲɛgɛn sɔrɔ e kɛra baara ye sani i ka saliji yɔrɔ sɔrɔ e kɛra baara ye i natɔ sani i ka jama fara fana ka tawafu kɛnɛ sɔrɔ o kɛra baara ye i donna tuguni i seerera saliji tiɲɛna ko ka gɛlɛn nin ye wala Bune Usaimin rahimahullah tuma min ale ye nin kuma fɔlɔ fɔ a ko an bɛ wagati laban min na an bɛ diɲɛ laban min na ni mɔgɔ min ka saliji tiɲɛna i ka tawafu dafa n'i ka saliji tiɲɛna baasi t'a la i k'i ka tawafu dafa o de ye kuma sahalen ye tawafu tɛ sɛnɛya tɛ tawafu sarati ye a ka k'a kɔnɔ kɔni a ko minnu b'a fɔ ko ciden ko tawafu bɛ komi salli de mais kuma dagara ale kɔnɔ a k'o tɛ hadisa sahalen ye wala an bɛ wagati laban min na kow ka gɛlɛn jama ka ca bon n'i ka saliji tiɲɛna i bɛ se k'i ka tawafu dafa nin ye ɲininkali fɔlɔ jaago ye nko de y'a to hari Sheikhul Islam Taymiya ko i y'a dɔn ni muso min fana bɛ kalo bɔ la a m'a ka hiju tawafu kɛ a m'a lumura tawafu kɛ a tɛ alikaba tawafu minnu ko sɛnɛya ye sarati ye a tɛ alikaba tawafu mais Sheikhul Islam Taymiya ko a ko n'a y'a sɔrɔ muso in bɔra jamana jan de la ani jama dɔw de nana ɲɔgɔn fɛ fana ale bɛ kalo bɔ la n'a m'a ka tawafu kɛ ni a ka jama taara k'a to taacogo t'a la ani minnu nana ɲɔgɔn fɛ taacogo t'a la a k'olu n'a ɲɔgɔnnaw minnu bɔra jamana janw na Sheikhul Islam Taymiya ko hari n'i bɛ kalo bɔ la fɛɛrɛ kɛ i bɛ kalo joli in bɛ bɔ yɔrɔ min i b'o yɔrɔ minɛ cogo min i bɛ fɛn kɛ ye k'o yɔrɔ minɛ cogo min i tawafu tɔ ni joli tɛ bɔ k'alikaba kɛnɛ nɔgɔ a ko i k'i ka tawafu kɛ ka taa ko parce que nin ye darura ye
Shawsila Buntemi be ninfo muso munun be kalo bola comme dinya fule chogme nu be bo jamana jawndela avion be fana e fana ka ta wakati ita donde bila ni o sera avion tara kito e ka palasi wore soro barado Buntemi ko nunu na nyogonaw e ninye darura e be se ka fenke min be joli bali boli la kanali kaba no bi ka tawafuke ibe ko bo saliji fana bo chogodela ni jama kacha darura soro la salije tiana i ka tawafu kontine nyen kal fulana ko le tele kadri do ba fo ko e wanna fila kere kere lemba la ube do kere kere lemba la ute kuma sahalenya dina konona la hada maden kana foi kere kere ni yere ka foni yere ni delati bolo qur'ana ni sunna la al ibadatu tawqifiyya doni ke ba ko bato mugo kana foi de ke bato kono ni delati bolo o de tawqifiyya hari o de bankal ko dare kono wala yahillu lahu an yafala fila hatta ya'lamu hukm Allah fi al qadar tiri o de fo akwa te daga silamaye ika bara shike dina kono foi kala ka kiri do wala donc bato te seka ke hada made bato te seka ni konfen barate tawqifiyya fengo fen ko ni ala nyini ni bato nyini baraje de fo delira de ka sori bolo qur'ana ni sunna la delira te minna qur'ana ni sunna la kana ke kana fo boye ah ene dole da sunna la sa dove ya so sa kuma fale so wani sun ne don da su ya ka tsawa fale ni da ja ta ko yi ko wani kala ay ba to kele nambenyina ko do ko sugu konona na ni e ba fe ka fale nyine bo e tara fale nyine mo goddo fe wori mise masoro ale boro e ka wori mise minale la kata di kiliyama ko o kofe ni e ye wori fale be na ta dama ko ye yiri bay ko be chugodi bo asugu minye yiri bay eni wa kelen de tara mo fe karasan ka wa kelen fale a ko wa kelen fale tene boro bo iko shisa nemma ko be kemenani de la wodi wa kelen fule ko fe ne be nin ka wori tota ni nye yiri bay parce que fule ka wori fule in fale nyogona u beye kelen yede ayu fale nyogona chiden ko akake bolo ni bolo de yadda bi yaddi me auta make waye eyi ka wakele di alema e ka wakele wori mise da fale maso ama keni bolo de bolo riban ne sia donna ni yorola ninde teppe me ni ko karasanka wakele fala ko wakele falente ne ko awo iko ewa kemenani juru donna aye kemenani dima eni ka wakele shagira iko ninye wakele sa fale ninye ka kemenani sorombe na dima bashi tenni na ni ema wakele to abolo eni ka wori sagira awa iko kemenani singane masa kemenani juru donna aye kemenani dima eni ka wakele sagira ni ka wakele fale be na ka kemenani bashi tenni ah sana ni sin da fajin faji ah fajin faji mun da ya be tambe ko kile do be dunia ko be ta ko anyin kali fulana abe misiru dobolo fajiri arakan fulana ubejo alimami bejo uruku kofe abe kunutu dokala ko be chogodi kunutu min fule fajiri la nin chogola ka doma ka bidiyado fajiri ka kunutu kala bidiyado lesiri tala chiden ka sunna la sallallahu alaihi wasallam me ahmad bin hanbal nyin kara ko kunutu li fajira be chogoda ko bidiyado bo ko alimamin min ba ke yala daga rai ka sallah ko fewa ahmad ibn hanbal ko alimamin min be kunutu kala kunutu ye bidiya ye fajiri la ka duma ka bidiya do de me ni ebe salli alimamin do ko fe salli yoro were tibo e bolo ebe salli alimamin min ko fe ewo fajira be kunutu kala ahmad ibn hanbal ko kunutu ye bidiya me sallah ko fe atigi ko ma yala be kunutu min kala na ya bangembe amina fo wa ko amina fo bidiya do men ne sallira e ka salla ko fe ibe amina fo fana ayima ni nyema nunu nye nimbe fo munna bun abdullah bin mas'ud ye ko ko de min fo al khilafu saro nyogon soso manka
aka ko jugu de do silamu ni nyugonche wodi ato ahmad ibn hanbal yaira ale bolo kunutu ye ewa bidiya de fajiri la de men ni be salli al mami ko fe na bakala sallallahu fe na ya duwa ko fana be amina info puro i kanam manke jama sallila bo ko yala be daga sufenna bilala e ka kafe noiri de la kami pour ka sinogo tige ka boy nyala o be daga yewa bo na ya soro e be kafe noiri mimbi a donendo ate tora la shifare koloma ate se tegere la fana nu ba fo ko abi shikra ki boy ka hakilila na ma sho o dogre ma ate tora la shi mai fare kolola fente fana mi niya min nabi boy chokola abinya de jodro nite sino e fana ta fe ka sino e ba fe kan nafila ke bashi tola me akana aka shige shiga kado na te tora la shi mai far kolola subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ko sungalo jumal laba ko ben nafila do atile fila o be sufila o ben nafila do kere kere ya ka dama ko be chogodi bidia de yo yelle shigi tola ka fo sungalo jumal laba kerekela den na damana nafila doye u be sufela kerekela ni na damana nafila doye ka bon nafila utola o ye bidiya ile shiritola dinala rengana da ni yaranga da ni lemme be wotto be da ba lemme be goda ba ta ko ba aga hi yala hi jawo hi kaddam bu ken kam haran da ke ba ma hi deja bo ko ale kanyini kali yere ni muso beta hijiro la nane aden tara demmi mabado ya adem fiti no tama toba no fe dem mabado ya ni odei hijira yala ni odem bado bera farda hiju binna kawa ay mogobe demiseni be hiju minke kasura mabado ya wote farda hiju bi kawa baraji ko ni bayi menna balu yara ayeshe soro katali kaba beta ka farda hiju kede wote har farda hiju woto bi kabwaka hiju min kera sana kabare ko baraji ko ne baye parce que ciden tato hiju la ciden ewan betama dola ani groupe do benna muso de dem fitni do yira utakayira ciden ako ciden mako yala ninni hijura aka hiju be minawa ciden ko aka hiju be mina emin fana kera sababu kala hiju baraji be fana wala dem sen fitunu na hijura baraji be sa me nafila baraji de be sabai nafila hiju o baraji de be sabai me na yire balu yara ayeshe soro abeta ka farda hijula alim bo koni ewa au be salli misiri korola mogo munun be alimami kinina numa ani munun bo kofe jumanye safa folo ire munun be alimami kofe ulu de safa folo munun ba kinina numa na darura de yu la se sino alimami kofe sigi jo yorote ni jama de do alimami kinina numa te alimami kofe mogo jo yoroye me wulu tigi darura de yu la se safa folo yere safa min be alimami kofe safa folo ye wode ale ko ni ifonona isunto be chogodi ni yere de yere fono sunchinyana me ni fono nana ama ayere de ma esagoma yala ifonona ni yere de fentika chiden kon manjarahu alkhayr fala qada alayhi wa man istagha falyaqdi chiden ko mogo min ni fono nana ma fono nani ma yere de ma esagoma yala ifonona ni yere de akos ko sun saratika foitika sunna me akuni yere tuku ki yere fono sa ikasunchi na odela iko sara
Bo ko lemme nyimanche denkundi katake misirila ani kake sokono denkundi ibi igwa ewa dogo kungolon ewa ikade niye alagi garjage tile wolon fulana de drobi ka sahafa ka fo denkundi yere ka jama de wole jakwa kata sokono sogoma jonna ina mogo kata sokono yere te sunnay doni ke ba ko ciiden ka sunnate ni mogo min nyaake ni sunna to ni baraji ni de ko yebidiyake mais ni ka denkundi sahafa ko de ke telefona ye ka tobe ka ke telefona ye o telefona o dun wakati de ye mogo wole ku kata do mogo farala nyogon ka kato de do basito law ni jama wole kata denkundi saga ndumuni de do ika sokono basito la mais misirita ibese ka toko foye mais minye misiri la akashige ka kutuba kala ube ka bonbon ni tamaro utila o de te sunna o te sariya kono mi sabatira ciiden bolo tumami mariyatu al-Qutbi aka jon muso mariyatu aye ibrahima soraye ciiden akera sufede aya togoda fa ibrahima la sogoma ciiden tara misiri la akom muso jigina denke nya togoda fa ibrahima den togo be se ka fo misiri kono karasa muso jigina yen ni soro jama be do ki basite nina parce que ni sabatira ciiden bolo mais minye aka sigi ko kutuba damana kutuba ka kala ube tamaro ni bonbon katila de leta ko ni la dinala delilata wulu de la dinala ko isumto ka pikiri ka kila ko be chogodi doni ke baw yaayira pikiri na te jini dumuni parasita farikolo la basitola ube pikiri sekulu munun ke hadama dawna pour ki fari foni ube bana dobila ube ka fari ka kala pikiri sugu minun be doila pour ka fari suma uluna nyogona doni ke ba ko nunu nte foy ke sunna mais pikiri ni uko soromu de do abe dumuni mana ta farikolo la abe miji mana ta farikolo la o pikiri sugu ubo soromu ni sunto yo ke sumbe ciya mais pikiri to o waji palasita ate dumuni palasita fari korola basito kele la isunto namania bo ko tahajjudu nafila ni mogo ewa sigira n'u bɛ lafiya dɔw bɛ ju tila mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko baasi b'o la baasi t'o la i tɛ salila i tɛ foyi la ni mɔgɔ min ko i bɛ min ou bien i bɛ ji kalan dɔ min baasi t'o la bo ko ni mɔgɔ min ye alimami kɔfɛ mɔgɔ ye ni e ko i bɛ ka fatiha kala alimami ka teli a bɛ taa kunbɛlɛ minɛ la ka sɔrɔ ka fatiha ma dafa bon an ko dɔɔni kabaw ka kuma sahale fatiha ye wajibi de bɛɛ kan i kelen bɛ sale o alimami kɔfɛ mɔgɔ de o alimami dɔn ciden ko la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ciden ko salli tɛ mɔgɔ ye n'i ma fatiha kala i ka salli la wala doni kibaw ko hari alimami ko fe mo fatiha kala ni alimami ba ke ka fatiha kala salli min be bange ibe alimami lamme ola parce que fatiha de salli jose ni alimami be fatiha kala ibe alimami lamme ni alimami tirla ka fatiha la na don na hari aya wore do be sora wore e fana ki ka fatiha kala da jukoro e ki ka fatiha kala da jukoro wonni nyemi nyininka e yi ka fatiha damina alimami don na sora minna aka sora imbanna atara kumbele minala e ka fatiha mabba doni ke bawo ko atara kumbele minala kito yoromi ni yere yado ibese ka adafa teleyala kalimami soro kumbele minala nate wuli ibi ka fatiha dafa kata kumbele minala ka soro me ni yere sirana mfule yoromi alimami haraka kumbele minala infana akatele ofana la nin kon ka fatiha dafa katin kumbele mina mba sora wuli la kumbele mina fana la
doni ke ba ko abirila kito yoro mi wo yoro yi wasa ima se ka yoro min kala fatela o binna ka boyka ha ha bo ko sukan salli sani do ka salli suka u be fo jamaye folo ko sukan salli kabaru nani de do kabaru folo ambe fatiha kala kabaru fulanna ambe salli cidenka kabaru sabanna ambe ewa do ke suya ya nyere kabaru nani na do ba fa ambe do ke suye do ba fa amba mako ninfoli su kunna dalila tala almami ni bena salli su kan ninfo dalila tala su kan salli kala nyorote su kunna na jolembe su kunna wote su kan salli kala nyoroy su kan salli be kala mo la kitabu de kono aba kala mo la derisu de la aba kala mo la misiru la aba kala mo la mimbaru ka kutuba la abe su ka salli la kala mo la yoro de la men ni su ko ni dara ciden ko israu bil janaja su ko ni ciden ko anka ka ko be tele yale anka su ka konya be de tele ya anka ta lebila akabila yoro la ema ye doni ke ba ko hari du'a ali istiftahi ni be salli damina ibe du'a min fo doni ke ba ko ote janajala ote su kan salli la parce que su kan salli da bora da ka sunyare wodi ato hari salli damina li du'a ate su kan salli la iye kabaru fili dro iba fa'uz billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim fatiha kala ko munna ko su kan salli dabura ka sunyade ni e taro ke dantigale militi durugo almami be min ken ne sunnate ni su ko ni dara ikoro ibe se kam min ko ni fo ni su ye muso do ni chedo ni demiseru na musu nye demiseru de ibe se kan nunu fo chok munna parce que pour ka demira wiyelema parce que muso ni be do ka ya ni che ni be do ke choko kelewunte demira yelema infana te wajibe fana re su kan salli nana choko mi hadisa kono ibe salli che kaw ibe salli muso ko niya afo o choko la nyana wasara hari ni ma demira yelema me doni ka ba ko ni mo min ko be demira yelema be arabo kando basitika allahumma ighfir lahu cheta allahumma ighfir lahu musota bon kafo suye musode ube chedo almami be se kan nin fodora be kabaru fili me minye ko be su kan salli choko yafo delila tala dinala e pi kasu salli ya garuya de kasu janaja kasu ka konyan ku ya garuya be do de kono bo ko su toralen ko fe ko ba fo ko kulu wallahu siyatani kele o be ayatir kursi nunu o ba fo lo kakalo o be chogodi bo nunu nye pire le surtout la dinala kata qur'ana la ani kiden ka sa sahalew ni su torala qur'ana masigili fo mo siye ko ika isigi su ka kabruka ka kulu wallahu kala o be kayatil kursi kala Qur'ana ye du'a fo be ke su ya sutura yon fa ko fe kaburula Qur'ana ya fo de ma ye joli de fo ama sigili fo ti de ka hadisa ya fo me ama joli ama sigili fo aye joli de fo ala ko Qur'ana kono wala tusalli ala ahadin mata minhum abada wala taqumu ala qabrihi tuma mi ti de sallira abdullah ibn ubayka kata asudo ka jowa ka kaburu ka duwawu kai alaye ayaji akon ni na nyogona na sara kana salla suka kana salla suka kana ta jowa ka kaburu ka ko be duwawu kai tuma bun kasiri ni ayat tafsiri akon ni nyayiranna ni ala ko an kana jo munafiqi ka kaburu ka duwawu kai ja sariya don nanye mu'mini sutura ambe jo ka duwawu kai
nanye mumini susura kaburula ambe joa kade ka duwa kai sigilite qur'ana ma sigilifo ciden ka risa salim fana nana usman ibn affan ako kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja faraqa min dafn al-maut wa ghafa alayhi wa qala astaghfiru li akhikum wa shallallahu lahu tasbita fa innahu al-ana yushal usman ibn affan ka hadisa min fulan ne ni su suturala ko fulan min kanka ke alayo perpere latige iyado ni be do ke be jo qur'ana yofo o be ni hadisa fana kono usman ibn affan ko ciden tun kera na ye su sutura li banna ko abe juwaka nin tella halayewa abe juwaka sigilima fo juman be fo aye joli fo la hala fora abe jode duawula mun be fo usman ibn affan yu hadisa yo fana fo ako ciden na atunkera na sutura li banna be juwaka aba fo sheba uye aye ala deli ala ka yafa balimama aye ala deli ala ka balima ke kan ne sabati malikiya fulai shi saubena nyinka aye ala deli ala kan ne sabati wala suturalen ko fe jole kunna ibe duwa min fon ka jaman nyamariya naye allahumma aghfir lahu allahumma sabbitahu allahumma aghfir lahu allahumma sabbitahu allahumma aghfir lahu allahumma sabbitahu abanna abe duwawu kaye ni cogola sinya saba parce que ciden tun kera na alebe duwawu ke abe duwawu ke sinya saba donc mi sabatira suturalen ko fe la halala ani duwawu min kan ka fo usman ibn affan hadisa ya perpere latige la hala ibi jode sigilite min be fo ala ya fama ala ne sabati parce que su yere mako bode law su kaburu kona makobe minna aka junubu ka yafa amma ko be minna annen kashe ka sabata kan malikan nunun jabi choko nyumana nunun de be sunna fa su ka antere benindela me au beta shige ka e kulu huwa lam min kala ka ayatul kursi min kala onna fa shite suka anna fa shite suka au munun nya ka ye bidiya ke barajite auye au ni junubu de be wala ewa amake ci si pase maka amake ciren ka tasiraka amake ciren ka sunnaka ala ta mina suyi fanaye mani amila amala laysa li amruna fahora ciren ko ni mo ye barake bara minenne ala mi nyamarema ko ala to mina yere ala bo saji mare e bara isa gira ema o be suna fa o te suna fa donc ambe min fo ni sutur la sigilite bul khaymu ya na taka kitab ko jadil maadi fi hadir khairil ibadi ako bi mo be sigilim min ke kaburula suturalen ko ba ko cide mo ka bara bi bo be min ke ni yesu sutura nu be sigaka ko be dowke ako cide mo ka bara wala ibe jode do min be fofana ala ya fama la ne sabati ayatul kursi ko te kulu wala sinya tan ke ko te ni ya fo emi nya foye eye bidiyake junubu de be ela ye filibanti barake e wasu atana fa wannan je ko da wa qur'ani ta shiga ko shiga ne to sai ba na farata shi ko kuma ne ba bo ko kulu huwa allah ci don ko suru qur'an ko qur'ana tila sabana de ko ola ni ya kulu wala kala sinya sababe ko mi ya qur'ana jigiba la qur'ana tila sabara no munna parce que qur'ana aye ko sabade be qur'ana ka munumunu abe munumunu ko sabade ka tauhidi ani kiru ani hada madun ka sara chogo lagra nin ko sabade be munumunu qur'ana ko bo ni yakulu huwa allah kala qur'ana itila sabana minye tauhidi abe ko mi yo kala la nyini yode me mo minye qur'ana ta fatiha kata wannan shi ka kala dafe ka jigi ko ni eye qur'ana e kulo la kala sinya saba ate baraje kirnya ma qur'ana ji parce que ti de ko qur'ana harafi kele baraje tande do mi nyata fatiha kata wannan shi o ye harafu min kala e mo ndona kala ate kele nyede ate ko mi ye qur'ana jigi fana qur'ana yoro mi nye tauhidi e dro tauhidi yoro o baraje ci den ko yode so mi ate ko mi ye qur'ana jigi bun khaymu kam misaliya be ko mi
ni ciden ko akon la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir akon ni mo min yen ni fo soma sinya kene ciden ya ko do fo ano fa bo kono ciden ko be ko mi iye jontan kan horonya ismaila kadewna abe ko mi iye jontan kan horonya bo bunu kay mo ko sisa ni mo min ni abe eka sariya ya bila ye ka cogoya dɔ la ko i ka jonta i k'u kan hɔrɔnya est ce que n'i ye nin dɔn in fɔ o b'i wasa jonta in kan hɔrɔnyali la wa a ti wasa la ayiwa kulu huwa allahu ta in fana b'o cogo de la k'a fɔ n'i y'a kalasiɲa saba i ye kuranna jigi i ma kuranna jigi dɛ a tɛ kuranna jigi palasi ta ye o ko su kan salli kabaru filito dɔw b'u kunkolo kɔrɔta dalila t'o la kunkolo kɔrɔta la bali ciden y'a bali yɛrɛ ni mɔgɔ bɛ salli kɔnɔ i kan'i kun kɔrɔta ka taa sanfɛ a ko n'i ma dabila ala b'i kunkolo yɛlɛma ala b'i ɲɛw tigɛ ka bɔ i la a ko n'i ma dabila ale bɛ sira la ka n'i ɲɛw tigɛ ka bɔ i la k'i kun kɔrɔta ka taa sanfɛ k'i to salli la ciden ye balili kɛ o la su kan salli kɔni kabaru filito kɔ fula de bɛ i ma i ni tɛgɛ fula kɔrɔta kabaru naani bɛɛ i bɛ tɛgɛ fula kɔrɔta i ma i na kabaru fɔ i da la dɔrɔn i tɛ tɛgɛ kɔrɔta i tɛ kunkolo kɔrɔta nunu fula de bɛ i ma i na kabaru fɔ i da la tɛgɛ tɛ kɔrɔta i ma i ni tɛgɛ kɔrɔta mɛ nunu fula la min sahalen dɔ sɛbaw tun b'a kɛ hari n'u ko a ma sabati ko ciden ka hadisa sabatilen mana a la Sheikh Abdallah Bumbaji nunu ye nin sɛgɛsɛgɛli ka ko ciden ka sɛbaw sabatiru bolo nin kow n'a ɲɔgɔnna fana n'u sabatira sɛbaw bolo u t'a kɛ n'u yɛrɛ ye i b'a sɔrɔ dalila dɔ de bɛ u y'a ta o la donc kuma sahale i bɛ tɛgɛ fila de kɔrɔta kabari naani bɛɛ la su ka salli kabari naani bɛɛ i bɛ tɛgɛ fila de kɔrɔta a la kunkolo tɛ kɔrɔta ka taa sanfɛ ciden ye balili kɛ o la